An jabarani lajɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'a fɔ ko aw bisimila a ka émission mandi kɛnɛ kan n'o ye Mifashe Inisare Mifashe Inisare jɛmukan ye a bɛ lawaleya aw denmuso an'aw balimamuso labati dunya fɛ an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔw ma minnu baara la an ka jamana kɔnɔ bi an wulila ka se belebele dɔ ma ale tɛ mɔgɔ dogolen bilen jamana in kɔnɔna na n'o ye docteur Fofi ye docteur Fofi yɛrɛ ye jɔn ye dɔɔni dɔɔni sɔni an bɛna a yɛrɛ bɛ i da don a la sisan docteur Fofi ye fɛn min ye a bɛ n'o ɲɛfɛ mais hakili lajiginna k'a yira la k'a fɔ ni an ko tasuma wɔyɔ b'a hakili jigin fɛn jumɛn na o de ye ko seliba dɔ tɛmɛna dɔwɛrɛ kunkan de bɔra donc mɔgɔ caman hakili bɛ dɔnkili na sɔni an bɛna se Fofi yɛrɛ ma sisan nɔ min mana kɛ Fofi ko la a bɛna caman ɲɛfɔ an ɲɛna sisan nɔ bamananw ko ten sani kuma ka caya kisɛ ka kala an b'a fɔ ko docteur Fofi i ni ɲankuma Aba nte aw bɔra aw ka so aw sera aw ka so a diyara n ye docteur Fofi bi Mifa production wulila ka se yan nɔ ani i bɛna jɛ ka masala kunkurunin kɛ i ka actualité kan n y'a dɔn o tɛna kɛ basi kɔni ye effectivement non basi foyi t'o la d'accord donc an b'a fɔ la ko docteur Fofi yɛrɛ ye jɔn ye docteur Fofi tɔgɔ a n'a jamu docteur Fofi yala i furulen don wa docteur Fofi bɔra dugu jumɛn na i sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn na an bɛ don min na i ko bi ok mais Mifa production mais a lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo a kanubaga bɛɛ lajɛlen mais aw yɛrɛ fo kosɛbɛ a bɛ fɔ cogo min na ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ donc anw bɛ baara fɛn fɛn na n'an mana kɛ ni aw ma gɛrɛ an na n'an m'a di aw ma a k'an yɛrɛ diɲɛ na an tɛ yen donc o kama foli belebele b'aw yɛrɛ ye foli diyara n ye d'accord ne tɔgɔ Abdoulaye Fofana mais n ka artiste tɔgɔ o ye docteur Fofi ye voilà docteur Fofi bɛ Mali la yan ɲinan y'a san 30 ye voilà n'o tɛ i y'a fɔ cogo min n bangera Côte d'Ivoire donc a san 30 filɛ n bɛ Mali kɔnɔ yan n nana kalan sababu de la donc kalan na an tora kalan na donc an ye association dɔ de créer o association créelen k'a kɛ écoleden minnu bangera malien écoleden minnu bangera Côte d'Ivoire donc an ye ɲɔgɔn sɔrɔ association dɔ kɔnɔna na donc a nana ni fɛn caman ye fɛn caman wolola a la an tun ye groupe d'animation yɛrɛ de ye fɛnɛ association groupe d'animation c'est-à-dire ni ɲɛnajɛw bɛ an de tun bɛ dɔnkiliw da ka ɲɛnajɛw kɛ tu vois a waati tun ye waati dumanw ye mɔgɔw yɛrɛ mana ko le bon vieux temps voilà donc o senfɛ an ye jateminɛ kɛ k'a ye an bɛ ka animation min kɛ est ce que an tɛ se k'a kɛ cogoya wɛrɛ la an y'o cogoya wɛrɛ essayer ni ka gɛrɛ mɔgɔw la ka taa quartierw kɔnɔ ka ɲɛnajɛw kɛ k'an sigi ka fɔliw kɛ an y'a ye k'a fɔ à chaque fois n'an bɛ fɔli kɛ jama bɛ gɛrɛ jama bɛ na u bɛ dɔn kɛ sans tabou an yɛrɛ bɛ dɔnkili da an bɛ dɔn kɛ an ko pourquoi an t'a essayer ka nin ko in organiser dɔɔni c'est vrai an ye association ye mais an bɛ se ka plaisir kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye c'est comme artisiya yɛrɛ y'o de ye i kɛtɔ ka i yɛrɛ ɲɛnajɛ i bɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛnajɛ i fɛ i kɛtɔ ka mɔgɔ wɛrɛ ɲɛnajɛ i yɛrɛ bɛ ɲɛnajɛ o fɛ donc on a vu que an bɛ se ka fɛn caman kɛ o kɔnɔna na donc on continuera animation na dans les quartiers an bɛ mɔgɔ y'a invité mɔgɔ ma invité an bɛ taa an ka kɛnɛ sigi an bɛ mɔgɔw ka banw singa ka kɛnɛ bɔ mɔgɔw bɛ na fo ka na kɛ chaise lieu nana don a la ainsi de suite donc dɔɔni dɔɔni o kɔfɛ an y'an sigi o kɛra 96 ka na fo 2000 la donc an bɛ nin baara in na dɔɔni dɔɔni 2000 sisan an y'a essayer ka groupe dɔ sigi o groupe de kɛra tasuma wɔyɔ ye d'accord donc o groupe kɔnɔna na an mɔgɔ 8 de y'o entamé parce que an ye bɛɛ wele ni min bɛ fɛ ka musique kɛ ni min bɛ fɛ ka continuer musique la o ka na an ka fɛn dɔ sigi donc mɔgɔ min nana o kɛra mɔgɔ 8 de ye donc an ye groupe sigi n'i y'a faamuya tasuma wɔyɔ nana o cogoya de la tasuma wɔyɔ nana o cogo de la yala docteur Fofi furulen don wa donc docteur Fofi furulen don den 3 bɛ n bolo alhamdulillah ala ka si diya ni kɛnɛya ye ballontanna 2 ni basketteuse 1 ah bon voilà handballeur bɛna dimi nka n bɛ k'u taquiner de d'accord voilà docteur Fofi faamuyaliba sɔrɔl'o la d'accord yala docteur Fofi yɛrɛ donna komi i yɛrɛ bɔra ka caman fɔ sisan mais i bɛ se k'a fɔ i donna artisiya canal kɔnɔna na waati jumɛn kelen-kelenniya na kɛrɛnkɛrɛnnenya na i donna dɔnkili la waati jumɛn mun de i bila ka don dɔnkili fɛnɛ kɔnɔna na d'accord i y'a fɔ cogo min
nga introduction na nya ira ka fo an kun y'a dabɔ association an ka tɔn ɲɛnajɛ dɔrɔn de kama ani ni faama kunbɛw bɛ yen ivoirien tun b'a invité malien tun b'a invité donc an ka fɔli tun bɛ ni société fila ye ni jamana fila représenté f'u y'a à l'époque u tun b'an wele yɛrɛ ko an ye intégration groupe de ye tu vois ko an ye intégration groupe ye parce que an bɛ Mali représenté an bɛ Côte d'Ivoire représenté ma dɔ yɛrɛ hali Burkina yɛrɛ fɔliw an tun b'a kɛ an ka fɛnw kɔnɔna na donc o sen fɛ an y'a ye k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ la e yɛrɛ ɲɛ b'a la i tun b'a dabɔ ka carrière k'a kɔnɔ mais i ɲɛ b'a la k'a fɔ a bɛ ka diya mɔgɔw ye a bɛ ka diya mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ ka a kunbɛn ka ɲɛ donc pourquoi organisation tɛ na n y'o de fɔ o de nana ni organisation ye pour que an ka jateminɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min c'est-à-dire an bɛ se ka continuer ni plaisir in ye cogo min na donc o de y'a to organisation nana an ko bon désormais an bɛ groupe dɔ sigi donc ka tɔgɔ ɲini a la an sigira ka tɔgɔw ɲini tɔgɔw nana bɛɛ ye tɔgɔ proposer ka na mais an y'a ye k'a fɔ tasuma wɔyɔ de diyara bɛɛ ye mun kama parce que mɔgɔw ko n'an sigira n'an ye kɛnɛ sigi dɔrɔn c'est-à-dire kalaya de bɛ yen fo ka taa an wuli c'est-à-dire ko tout est chaud ko donc ko tasuma in ka ɲi et puis wɔyɔ n'i y'a jateminɛ an tun bɛ fɔli min kɛ jɛnbe ani dundun purement traditionnel mais n'an y'a minɛ n'an tun y'a minɛ kɛnɛ kan c'est-à-dire mɔgɔw tun bɛ nisɔndiya hali sisan voilà hali sisan c'est pareil n'an ye wɔyɔ kɛnɛ sigi yɔrɔ la mɔgɔw b'a dɔn hali mɔgɔw t'a dɔn yɔrɔ min parce que la preuve en est que an ka fief tun ye Bamakɔkura Daravela ye mais an ye fɔli min kɛ Lafiyabugu Amidala ye Mayanbugu ninnu o de cayara ni hali ni Bamakɔkura ni Daravela ye donc ça veut dire que groupe sera ka exporter ka taa quartier wɛrɛ quartier caman na an ye fɔli kɛ quartier caman na donc nin bɛɛ de kɔfɛ an ko an ka fɛn dɔ sigi donc o fɛn kɛra tasuma wɔyɔ ye donc tasuma wɔyɔ nana dɔɔni donc fo kana se album ma 2002 la n y'a f'i ye groupe sigira octobre 2000 tasuma wɔyɔ yɛrɛ sigira octobre 2000 mais album fɔlɔ o taara bɔ novembre 2002 donc san fila o kɔfɛ tu vois mais an ye sira caman taama o kɔnɔna na an ye artiste caman ka première partie kɛ an tun bɛ taa première partie kɛ an tun bɛ an n'an ka jɛmɛw an tun bɛ première partie caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sidney Muchacha voilà donc an y'o ka première partie caman kɛ Mali dugu caman kɔnɔna na parce que à l'époque ale tun bɛ jouer playback de la ka caya dugu dɔw bɛ yen n'i taara ni playback ye o b'i bɔ ni kabakuru ye donc an tun bɛ na ni live an ka live ye k'a dogo dɔɔni donc an bɛ t'o la jama nisɔndiyalen ale bɛ bɔ ka na ale b'a ka show kɛ o b'a sɔrɔ an ye jama minɛ ka ban i y'a faamuya donc an ka artisiya nana ten de ka na confirmer o waati de kɔnɔna na 2000 ka na 2002 voilà. D'accord docteur Fofi faamuyaliba sɔrɔlo la mais comme i yɛrɛ bɔra ka fɔ sisan nɔ Abdoulaye Fofana mais docteur Fofi yɛrɛ nana cogo di. Merci o diyara n ye comme ni artisiya n'an m'a daminɛ bɛɛ bɛ artiste tɔgɔ dɔw ta tuma dɔw la ainsi de suite donc dɔw b'u tɔgɔ yɛrɛ garder mais ne ta à l'époque c'était l'enfant Fofi i y'a faamuya l'enfant Fofi i y'a faamuya donc l'enfant Fofi a nana kɛ Fofi ye moment dɔ la parce que ko l'enfant bɛ se ka kɔrɔbaya donc k'an ka l'enfant in bɔ a la ka kɛ Fofi ye maintenant a tora Fofi la fo kana se waati jan dɔ ma vers 2008 kana 2009 la génération dɔ tun bɛ ka wuli an kɔfɛ j'ai vu que o bɛ sira dɔw kan dɔw ka ɲi dɔw man ɲi donc ne tun bɛ gɛrɛ o la mɔgɔw tun b'a fɔ i bɛ ka gɛrɛ i dɔgɔnin jugujuguw la n ko ne yɛrɛ kɔrɔkɛw fana gɛrɛla ne la ka n bilasira donc ne tun bɛ gɛrɛ o la an bɛ barow kɛ n b'u bilasira fɛn caman na hakilina caman b'a d'u ma a ka ca Ala fɛ c'est-à-dire ne bɛ fɛn fɛn f'u ɲɛna à 90% n'u y'a kɛ ne ta kɛcogo la a bɛɛ bɛ ɲɛ donc u y'u to de la o ko cɛ k'e yɛrɛ ye docteur de ye ko normalement n kan k'e wele docteur de donc docteur Fofi nacogo filɛ et puis o san kelen fɛnɛ don dɔ n taara école la n donna classe kɔnɔ parce que je suis spécialiste en marketing et communication n y'o kalan fɛnɛ kɛ donc n donnen classe kɔnɔ maître dɔ ka devoir fɔlɔ o y'a sɔrɔ an bɛ ale ye cours kɛ waati min o y'a sɔrɔ an bɛ concert la a ɲɛfɛ donc devoir nana n nana bɛn ni devoir ye n ye n kɛ devoir kan ale tun tɛ ne dɔn yɛrɛ a nana a ye ɲɛ b'a ka a ye dɔ ka feuille corriger
a bɛ 18 ni 19 la an ye devoir fila de kɛ ka tugu ɲɔgɔn kɔ ale tun bɛ matière fila de kɛ GRH ni psychologie de la communication donc il était étonné ni cɛ bɔra min a ye ɲininkali kɛ n kɔfɛ fo don min a bɛ correction kɛ ne nana retard la donc n donna dɔrɔn a ko nin de don u ko ko nin de don ko je te conseille d'aller faire un doctorat donc ale y'o fɔ yɔrɔ min dɔrɔn classe la den bɛɛ ko a docteur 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 donc o y'a sɔrɔ a bɛ dugu kɔnɔ fɛnɛ ko docteur donc a confirmé togo filɛ ka kɛ docteur donc docteur Fofi nana o togo de la ok ne yɛrɛ sɔnna a ma fɛnɛ faamuyali sɔrɔla la donc docteur Fofi an ye dɔɔni kɛ kuma la i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min na Mifa production kanubagaw musique duman tɛ na kɛ an si negela ye bi komi an ni docteur Fofi de bɛ ɲɔgɔn bolo bi sisan nɔ a ka n bɔra k'a fɔ sisan nɔ an caman y'a dɔn dɔnkili min na o ye seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔra i b'a lajɛ ko o dɔɔni da an kanubagaw ye nin waati in na awa dabɔla mɔgɔlo awa dabɔla tasuma wɔyɔ makan dabɔla mɔgɔlo ko awa dabɔla mɔgɔlo awa dabɔla dɔgɔtɔrɔ Fofi makan dabɔla mɔgɔlo ko awa dabɔla ko ni ma dege o la ni ma dege Mifa mankan na ko ni ma dege o la i ye siranna ni ma dege o la ko ni ma dege Fofi mankan na ni ma dege o la i ye siranna seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔla seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔla seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔla malidenu anw ko badenya ni sinjiya malidenu anw ko hɔrɔnya ni keleya malidenu anw ko badenya ni sinjiya fasojɔ tun ma dɛsɛ la faso kunnabolo tun ma dɛsɛ la malibadenu jɛkabara tun ma dɛsɛ la bita in kɔni Mifa production filɛbagaw bita in ma nɔgɔ dɛ wa kan de ka di wa dɔnkili de tacogo ka ɲi wa ne ma se ka foyi de faamuya nin ko in na an b'a fɔ ye an kanubaga n'an lajɛbagaw halisa k'a fɔ ko nin ye aw ka émission man di de ye n'o ye Mifa chez Instar ye bi anw bɛ jɔn fɛ yen nɔ anw ni docteur Fofi de bɛ ɲɔgɔn na bi d'accord docteur Fofi i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'a fɔ sisan nɔ donc aw tɛmɛna sira caman fɛ groupe sigira fɛn caman kɛra mais o groupe in halisa groupe in bɛ yen nɔ wa walima groupe in yɛrɛ ko bɛ cogo di an bɛ waati min na an bɛ don min na i ko bi d'accord merci nin question diyara n ye kosɛbɛ a fɔ nin question diyara kosɛbɛ et puis question ɲɛnɛma fɛnɛ de don n y'a fɔ cogo min an tun ye groupe sigi on était 8 mais album bɛ bɔ waati min an kɛra mɔgɔ 7 ye voilà an kɛra mɔgɔ 7 ye donc an ye album bɔ ni mɔgɔ 7 de donc kelen dɔ tun kɛra an ka manager ye après an n'an ka manager nana u ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ ka caya an tun y'ale bila manager ya sira kan o sɔrɔla sababu dɔ fɛnɛ fɛ somɔgɔw ma sɔn voilà an fɛnɛ somɔgɔw ma sɔn dɛ voilà an m'an sara o la de n'o tɛ n'an tun y'an sara o la o tun tɛ sɔn voilà mais ale taara a sara donc ko u ye fɛrɛ minɛ ale la voilà u ye fɛrɛ sɔrɔ ale la donc mais halisa an bɛ ɲɔgɔn bolo an ni ale yɛrɛ halisa an bɛ communiquer ni ɲɔgɔn ye kosɛbɛ voilà donc c'est pour dire que an ye album kɛ ni mɔgɔ 7 ye album fɔlɔ n'o tun ye dɔnkili min n bɔra ka dɔnkili min da sisan seliba n'o tun ye o titre phare ye mɔgɔw ye zaban ci kosɛbɛ voilà j'espère que nin émission in bɛna mɔgɔw hakili jigin fɛn caman na et puis an bɛ zaban yɛrɛ période la donc an ka continuer zaban ci yɛrɛ fɛ halisa voilà donc ka mɔgɔw ladɔnniya k'a fɔ groupe an ye album fɔlɔ kɛ an mɔgɔ 7 de tun don mais 2 ans après mɔgɔ 3 y'a décidé k'u bɛ taa fɛn wɛrɛ kɛ au départ an tun ma sɔn a kuma cayara yɛrɛ u ye kuma caya a kuma cayara an taara hali producteur fɛ yen k'an sigi ka kuma ɲɛfɔ pour que solution ka sɔrɔ a la sini ma sinikɛnɛ ma a kana na fɔ k'a kɛra ten a kɛra ten donc an taara an discutera u y'a jira k'a fɔ olu bɛ fɛ ka taa nin de kɛ donc an bɛnn'a kan tu vois an bɛnn'a kan ok problème t'a la a bɛ se ka taa donc olu taara groupe dɔ créer ko Tasuma International voilà an kun ye Tasuma Woyo ye olu ye Tasuma International ye donc u ye album kelen yɛrɛ kɛ mais après u bɛɛ kelen kelen taara u ka fɛnw kɛ donc n bɛ profiter ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka groupe membre kelen ma an tun b'ale de wele ko le créateur des Zabanci donc an to Woyow la carré kɔnɔ
ale ni fɔli kun chauffeur an bɛɛ kun b'an ka paw kɛ ale de kun bɛ sin ka tɛgɛ don a woro furancɛ dɔrɔn ka zaban ci donc zaban ci yɛrɛ nana o de sira fɛ donc ala y'a ka kalifa minɛ a la a bɛ kalo 1 bɔ sisan parce que ale labanna ka sigi Lajinɛ donc a tun bɛ Lajinɛ a tun bɛ ka ba ka entreprise gérer mais ala y'a ka kalifa minɛ a la ɲinan yɛrɛ donc ala ka hinɛ ni silamɛ su bɛɛ lajɛlen n bɛ taa sibila k'a ye Kalil Ibrahim Kaba an tun b'a wele le général voilà donc olu talen mais en réalité u saba taara mais fila de ye Tasuma International créé donc u ye album kelen bɔ comme n y'a fɔ cogo min après u kelen kelen taara u ka fɛnw kɛ hali sisan u bɛ yen maintenant an tilala ka na ye deuxième album bɔ album fɔlɔ an tun y'o tɔgɔ kɛ Yapɛkɛ originel ye an y'o kɛ kun jumɛn kama ka Gawusu Yapɛkɛ o y'a sɔrɔ ale ye Yapɛkɛ bɔ donc k'a ka Yapɛkɛ fɛnɛ soutenir c'est vrai k'an nana ni zaban ci ye mais Yapɛkɛ tun bɛ yen an ye dɔnkili dɔ yɛrɛ da spécialement Yapɛkɛ kan donc pour que k'ale fɛnɛ soutenir parce que an bɛ ten de an ye concepteur ye concepteur wɛrɛw fɛnɛ bɛ yen donc f'an ka ɲɔgɔn soutenir artisiya kɔnɔna na donc o de nana ni o ye donc an ye album yɛrɛ titre kɛ Yapɛkɛ originel donc deuxième album an y'o kɛ en 2005 donc o tɔgɔ tun ye dugu bɛ kalikan ko dugu bɛ kali kan dugu bɛ kalikan ko dugu jɔlen don kali sanfɛ dugu tɛ ka bouger donc album titre kun y'o ye donc an ye dɔnkili dɔ da non o tun ye album filanan ye album filanan voilà o tun ye album filanan ye Tasuma Wɔyɔ ka album filanan min tɛ bɛn o tɛ bɛn min tɛ bɛn o tɛ bɛn yɛrɛ sagokɛ de cayalen monsieur le président min tɛ bɛn an y'o bɔ an senkɔrɔ senkɔrɔ an y'o bɔ an senkɔrɔ yuruku yuruku bɔgɔ ni sa senkɔrɔ an y'o bɔ an senkɔrɔ donc o dɔnkili taabolo tun bɛ na o sira fɛ nin ye monsieur le président ye Tasuma ambiance tun bɛ yen an ye Afrika da an ye dɔnkili caman da o kɔnɔna na donc o kɔfɛ sisan production cogoya nana yɛlɛma donc juste après ça artistes commencera ka producteurs commencera ka artistes lâcher parce que piraterie tun bɛ yen mais a tɔ tun bɛ ka juguya et puis fɛn wɛrɛw nana i n'a fɔ téléphone ni fɛnw donc producteurs y'a jateminɛ k'a fɔ olu bɛ wariba don artiste la mais u tɛ fɛn sɔrɔ tuma dɔ artiste dɔw yɛrɛ tun b'a fɔ ko producteur yɛrɛ ye pirate ye parce que a donna ta a bɔra kuma tun ka ca donc producteurs sina ka artistes u bɛ production jɔ tu vois o ma réfléchi production bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ min na olu bɛɛ sinsinna k'a jɔ donc artistes t'o yɛrɛ donc o de y'a to artistes caman tununa mɔgɔw tɛ o yɔrɔnin faamuya quoi o de y'a to artistes caman tununa ka bɔ Mali musique kɔnɔna na i y'a faamu tiɲɛ don dɛ voilà i n'a fɔ aw yɛrɛ fana kun famana voilà an ma tunu complètement parce que 2005 kɔfɛ en 2007 an ye danko ɲuman bɔ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye walayi bilayi denni cɛ ka ɲi a ka fisa danko ɲuman i y'a faamu an y'o bɔ an ye l'amour labɔ ko l'amour la a ka di dɛ mais c'est souvent dangereux dɛ voilà jarabi ka ɲi mais c'est souvent dangereux donc il faut faire attention donc an ye l'amour la fɛnɛ bɔ o temps kɔnɔna na o bɛɛ kɛra 2007 donc an y'o bɔ ka tila ka layidutigi fɛnɛ bɔ ka ala ma hinɛ n'a la an ka président ATT k'a bilasira a ka campagne kɔnɔna na a ka deuxième mandat la donc o tun ye layidutigi ye donc k'a daminɛ 2007 de la sisan ka na 2010 la Tasuma Wɔyɔ tununa Tasuma Wɔyɔ tununa n y'a f'i ye cogo min producteur sɔrɔbaliya jouera an kan sinon hakilinaw tun bɛ yen album tun préparelen don mais producteur de ma sɔrɔ i y'a faamu donc an dun tun ye kura de ye fɛn na et puis an tun bɛ ka essayer ka place dɔ de ɲini fɔlɔ donc k'a fɔ ko fɛnba tun b'an bolo an bɛ se k'an yɛrɛ produire non o tun t'an bolo donc o de y'a to an yɛrɛ madara dɔɔnin ka na fɔ 2010 ka na cinquantenaire la donc an ye cinquantenaire dɔnkili fɛnɛ da donc o bɛnna ni mini star daminɛ tuma ye donc Idriss taara o fan fɛ o y'a sɔrɔ ale fɛnɛ tun bɛ ka taa coupe décalé fan fɛ dɔɔnin donc a fɛnɛ tun bɛ ka an ka sara bila dɔɔnin donc mini star daminɛlen donc a sɔmina animation na donc a ye animation continuer mais il était toujours avec le groupe mais animation de barika bonyana ni musique ye maintenant en 2012 an ye single saba bɔ an ye élection bɔ parce que fanga tun yɛlɛmana donc élection tun bɛ yen donc an kumana élection kan élection kun kan bɔla politique kuma lo dabɔla
élection kun kan bɔla woyo politique kuma lu dabɔla u ye donnanw kan ni kuma duman nin ye élection sela Mali jɛnu bɛɛ ka bɔ ka wote élection sela nana ko bɛɛ ka bɔ k'i ka fasoden ɲumanya jira oh an ye wa donc an kumana élection kan ka tila ka état d'urgence bɔ parce que a waati sɔni a bɛ fɔ ko état d'urgence sɔni a bɛ fɔ ko état d'urgence donc artistes tun bɛ fɛn fitinin min yɛrɛ sɔrɔ olu commencera ka tigɛli daminɛ kow cayara donc an ye dɔnkili da o kan ka yira k'a fɔ état d'urgence bɛ ka dadi ka artistes la donc ka fɛrɛ kɛ ka organisation dɔ kɛ artistes bɛ se ka u yɛrɛ bɔ cogo min na sinon ça va pas tu vois an bɛ dénonciation de kɛ dénonciation de kɛ mais an b'a kɛ règle dɔ de kɔnɔna na an tɛ mɔgɔ nɛnɛ an tɛ mɔgɔ dɔgɔya ni mun bɛ yen an b'a fɔ ni ye faamuyaliba sɔrɔ nin fɛngɛ ninnu na aw ka fɛn ni sa aw ka musique bɛ boli ni fɛn bɛ jamana kun kan waati min na jamana kun kan mɔgɔw kun kan donc a bɛ wuli ni o kumakanw ye k'a don musique la ka se ka jamanadenw fɛnɛ habila sira cogo min na parce que artiste ye messager de ye donc faut que dans le temps min bɛ passer immédiatement i ka réagir souvent moyen ko bɛ na ni a dɔw ye dɔw bɛ tɛmɛ mɔgɔw kan sinon a bɛ kɛ a kan ka kɛ ten de normalement ni min bɛ waati min na an ka a fɔ k'a fɔ bonya kɔnɔna na ka tila k'i ka solution proposer parce que mɔgɔw bɛ critique kɛ ka caya mais u tɛ solution proposer donc en général n'an y'a kɛ an bɛ tila ka solution proposer maintenant après an ye sɔrɔsiw fɛnɛ soutenu parce que à l'époque Mali tun bɛ position dɔ la bɛɛ b'o kalama en 2012 ne mɔgɔw hakili jigin tuguni donc an ye dɔnkili dɔ da pour les militaires c'est-à-dire ɲɛkoji la nin fɛn tɛ sɔrɔ ɲɛkoji la makariko ɲɛkoji la sɔrɔsi fani tɛ sɔrɔ ɲɛkoji la makariko nin fɛn tɛ sɔrɔ ɲɛkoji la makariko ɲɛkoji la sɔrɔsi fani tɛ sɔrɔ ɲɛkoji la donc an y'o dɔnkili da ka sɔrɔsiw encourager k'u hakili jigin u ka tenue ta don fɔlɔ fɛn min dar'u kan u yɛrɛ ye layidu min ta faso ye donc k'u hakili jigin nin bɛɛ la donc k'a yira la k'a fɔ an b'u kɔ a mana bilen cogo o cogo an b'u kɔ donc halisa a dɔnkili bɛ ka tourner parce que à chaque fois ne yɛrɛ b'a ye réseau kan mɔgɔw b'a publier pour soutenir l'armée malienne donc an y'o fɛnɛ da en 2012 donc 2012 sisan ka taa 2015 la an ye madame Peda enfin an ye madame Peda mais n y'a f'i ye cogo min ninnu saba talen groupe tora mɔgɔ 4 de bolo ne Idriss tonton Idriss ani Bobi Lajoie ani Ives donc de 2005 fo kana se 2015 ma an mɔgɔ 4 de tun bɛ baara la ɲɔgɔn bolo donc aw mɔgɔ 4 de continue na toujours a b'a fɔ mɔgɔ 4 jate bɔra la mɔgɔ voilà mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 bɔra la tɔ tora 4 ye toujours voilà 4 ye mais hali sisan i n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo hali sisan depuis un certain moment yɛrɛ n y'a f'i ye cogo min ko Tasuma International ye album kelen bɔ après u y'u mada mais an tun b'u wele n y'a f'i ye cogo min wɔyɔ an bɛ wɔyɔ ɲɛnajɛ minnu kɛ fanw fɛ an b'u wele hali tuma dɔ an ka concertw la an b'u wele u bɛ na an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ i y'a faamuya donc c'est pour dire que kɛlɛman fara voilà kɛlɛman fara waati dɔ a ma faamuya mais kɛlɛman fara donc faamuyalibaliya de tun don mais min kɔni kun ye organisation wɛrɛ ye on était à 4 n'an tun bɛ dɔnkili bɔ an 4 de tun b'o kɛ parce que an inscrilen no droit d'auteur la mɔgɔ 4 parce que olu bɔra an ka droit kɔnɔna na donc an mɔgɔ 4 de b'a sont enregistrés au nom de Tasuma Woyo donc au papier sur les papiers quoi donc an tun bɛ ka papier ka règle dessus donc u tun tɛ se ka na donc an ka dɔnkili enregistrement kɔnɔ fo n'a kɛra featuring ye n'an farala ɲɔgɔn kan ka da featuring na voilà sinon donc i b'a fɔ groupe 2 sisan voilà mais n'an bɛ live la comme live mako bɛ mɔgɔ caman na guitaristes bɛ yen tan jɛmɛfɔlaw bɛ yen tan mais an ka live in live traditionnel in n'i y'a jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ bɛ genre kelen jumɛn yɛrɛ de kɛ voilà merci an bɛ musique d'ambiance de kɛ c'est-à-dire an ka musique inspirée la musique min na o ye zuglu de zuglu parce que an bɛ na waati musique kɔnɔ o de tun bɛ an bɛ na Mali la yan waati min o de tun bɛ sanga la donc an continuera n'o animation ye. Aw bɛ na Mali la yan waati min na voilà mais aw bɛɛ ye ivoirien ye. An si tɛ ivoirien an bɛɛ ye malien de mais an bangera Côte d'Ivoire de. Ah ok. I y'a faamuya an bɛɛ bangera Côte d'Ivoire de sinon ne yɛrɛ ye Seguka de. I y'a faamuya voilà ne bɛ bɔ Dɛnɛnkura Barawuli mara la.
i y'a faamuya donc an bɛɛ bangera Côte d'Ivoire n y'o de f'i ɲɛna o an ye ɲɔgɔn sɔrɔ association dɔ de kɔnɔna na maliyɛn minnu wolola Côte d'Ivoire n'u bɛ école la Mali la yan sisan donc olu de farala ɲɔgɔn kan donc sisan olu de fara ɲɔgɔn kan kɛ association créée ka tila tuguni aw de tilala ka groupe sigi k'o kɛ tasuma voilà o association kɔnɔna na groupe dɔ bɔra o kɔnɔna na donc faamuyali sɔrɔla la voilà sinon an bɛɛ nana kalan de kama mais an mana ɲɔgɔn fɛ an nana en détail an si yɛrɛ tun tɛ ɲɔgɔn dɔn pratiquement Côte d'Ivoire an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan i y'a faamuya voilà ok donc faamuyaliba sɔrɔla madame P kɛra tasuma wɔyɔ ka single laban ye voilà jusqu'à présent o kɛra 2015 d'accord comme yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko madame P i t'o dɔɔni ko si ya madame P c'est que ya pege soupe si ya pege soupe oh c'est qu'il y a madame P si madame P elle a tout le monde le show avec elle alors tout le monde en P madame P madame P si vous voulez le show elle vous donnera le show si vous voulez l'ambiance elle vous donnera l'ambiance quand tu n'es pas content madame P te donnera comment elle s'appelle madame P Pépé Soupé madame P Pépé Soupé un Pépé Soupé un Pépé Soupé un Pépé Soupé madame P voilà allez fana vita kɔni gidɛ ale fana n'a pas de tout. Ne wuli sisan nɔ k'a daminɛ ka pabo daminɛ. Madame P fana n'a pas de tout. Voilà. Ayi musique duman tɛ k'an si negela ye bi. N'est-ce pas? Ni an talen Ivoire bi koyi. Côte d'Ivoire, Mali, voilà, c'est l'Afrique qui gagne, voilà. OK. D'accord. Docteur Fofi. Voilà. Faamuyaliba sɔrɔla ni kumakan ninnu bɛɛ la mais an bɛ don min na i ko bi an yɛrɛ ɲɛ b'a la denmisɛnnin caman wulila aw kɔ i n'a fɔ i yɛrɛ ko k'i tun bɛ ladilikan di dɔw ma fana mais an bɛ don min na i ko bi e bɛ se ka ladilikan jumɛn sɔrɔ k'a fɔ minnu bɛ ka wuli aw kɔ sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ caman bɛ nɛni kɛ kuma lankolon caman bɛ yen mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tɛ se ka musique minnu labɛn e bɛ se ka mun de sɔrɔ ladilikan na ka f'u ɲɛna. OK. Yani n ka se denmisɛnninw ma n bɛ se an yɛrɛ fana ma dɔɔnin. Parce que an inspiré la kɔrɔbalenw na mais denmisɛnninw ma u y'a essayé ka inspiré an na mais u taara fɛn dɔ bɔ o de ka ɲi i ka fɛn dɔ bɔ min ni kɔrɔlen tɛ kelen ye o ka ɲi o ka di o de ye création ye mais n'i y'a bɔ a ka kɛ respect kɔnɔna na donc dɔw ye sira bila dɔw bɛ sira kan camanba yɛrɛ de bɛ sira kan ne yɛrɛ ni caman ye ɲɔgɔn ye concert kɛ yɔrɔ ni fɛn ninnu na a kɔrɔkɛ o de y'a to n na kɛra tu vois donc caman bɛ an kɛ rappeur yɛrɛ ye mais n'i ye musique lamɛn i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ rappeur an tɛ rappeur ye an tɛ rap kɛ an ma deli ka rap kɛ mais c'est le mouvement on est ensemble donc ladilikan min bɛ yen k'a f'u ɲɛna c'est-à-dire u ka sira ɲɛnɛma ta u ka sira tilennen ta c'est-à-dire sanga bɛ yen sanga bɛ yen n y'o de fɔ ka sanga sɔrɔ k'i maintenir o de ka gɛlɛn ka sanga sɔrɔ k'i maintenir sanga kɔnɔna na o de ka gɛlɛn dɔw bɛ na parce que nin de bɛ mode la nɛni bɛ mode la an ka nin kɛ kuma kuntanfɔ bɛ mode la an ka nin kɛ mais après a bɛ taa ni ye min kalo kelen sanga kalo saba sanga et puis après c'est fini o tɛ c'est-à-dire musique n'i donna a kɔnɔna na i kan k'a ɲɛɲini Seguba Bambino y'a fɔ ko yanni i ka don ko yɛrɛ kɔnɔ k'i k'a ɲɛɲini i y'a faamuya donc an bɛ i k'a ɲɛɲini n'i m'a ɲɛɲini yanni i ka don n'i donna a kɔnɔ a ɲɛɲini i b'a ɲɛ sɔrɔ a kɔnɔna na donc musique c'est pas pour 2 ans c'est pas pour 3 ans an wolola ka Ablaye Diabaté ninnu sɔrɔ a kɔnɔ an n'u ye concertw kɛ scènew kan u yɛrɛ y'a apprécié une petite anecdote Sikasso en 2003 Ablaye Diabaté tun bɛ concert la dɔ de tun ka première partie kɛ Sydney mais concert dɔ tun b'a bolo u y'an de bila ka taa première partie kɛ a don c'était chaud parce que concert ma se ka daminɛ joona mais Ala y'a to u ye an annoncé moment dɔ la donc an taara ka jama l'apaiser jama content kosɛbɛ Ablaye Diabaté yɛrɛ ko fo ale bɛ ka jouer a bɛna ka morceau laban kɛ mɔgɔw bɛ k'a fɔ tasuma wɔyɔ donc a fana y'an wele ka na scène kan tu vois a don ka kun jumɛn na a b'an wele parce que moment dɔ jama u ye bonni yɛrɛ daminɛ mais le fait que an yɛlɛla ka jama l'apaiser ka jama bila niveau dɔ la donc ale yɛrɛ fana yɛlɛla ale ma jigin o niveau jukɔrɔ ale fana taara sanfɛ donc concert diyara ale yɛrɛ content na an kɔrɔ o kɔfɛ a y'an wele yɛrɛ ko bon c'est vrai que an ye artiste ye an ka baara tɛ dɔnkɛ ye mais a bɛna ka clip dɔ fɛn chorégraphie confier an na k'an k'a dɔn kɛ diyagoya
effectivement an ye o kɛ a ye a fɔ an y'o kɛ a ye donc o sɔrɔla mun fɛ parce que a y'an ye sira ɲuman de kan mais ni a m'an ye o sira kan n'a tun y'an ye sira kolon dɔ kan ou bien malgré k'an ye nin show kɛ mais a ka tila k'an ye position dɔ la a tun tɛna an wele tu vois donc o kɛra sababu ye an n'ale fɛnɛ dorogila ɲɔgɔn na depuis 2005 fo sisan an bɛ ɲɔgɔn wele à chaque fois an tɛ fama ɲɔgɔn ma tu vois donc pour dire que carrière ye carrière jan de ye Salif Keita c'est pas maintenant mais sisan génération sisan de u bɛ ka Salif Keita ka 80 musiques sisan de u bɛ k'a kiffer yɛrɛ yɛrɛ i y'a faamuya donc musique tɛ tile fila tile saba ko ye quand tu fais un projet ɲɛnɛma kɛ i k'a bila dans 10 ans 20 ans 30 ans 50 ans i ka dɔnkili bɛ lamɛn mais e bɛna dɔnkili da une année 3 mois 6 mois a tɛ lamɛn bilen yɛrɛ c'est pas parce que a cayara dɛ cayalen ko tɛ dɛ parce que i ye fɛn dɔ kɛ ce n'est pas bon sinon n'a ɲɛna a bɛ lamɛn yɔrɔ dɔ la mɔgɔw b'a fɔ a nin ɲɛna donc u ka patience ta u ka baara kɛ u ka mɔgɔ ɲɛnɛmaw ɲini mun bɛ se ka u dɛmɛ baara u kana décourager de surtout u ka patiente u kana girin parce que a caman bɛ pressé dɔw yɛrɛ bɛ na i bɛ conseil min d'u ma u bɛ taa ko dɔ kɛ a bɛ kɛ i n'a fɔ u ma tɛmɛ e yɛrɛ fɛ tu vois donc k'o de dabila u ka mɔgɔ lamɛn parce que an bɛ lamɛnli yɛrɛ tuma dɔ ne bɛ tilen so kɔnɔ yan lamɛnli dɔrɔn musique lamɛn n bɛ bɛɛ lamɛn denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba tout le monde n bɛ bɛɛ lamɛn n bɛ bɛɛ ka son lamɛn ka bɛɛ ka tendance jateminɛ tuma dɔ n bɛ artiste dɔ ka dɔnkili yɛrɛ da mais hali a tɔgɔ n t'a dɔn voilà j'écoute plus quoi i y'a faamuya adamaden i ka baara ne b'o de lamɛn ni i yɛrɛ lajɛli ye parce que o de bɛ ne intéressé bɛɛ n'a ka musique lamɛn cogo de don dɔ bɛ fɔlifɛnw lamɛn dɔ bɛ artiste lajɛ dɔ bɛ dɔnkili lamɛn ainsi de suite fɛn caman bɛ ta a kɔnɔna na donc mais o bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc don dɔw ne bɛ n sigi ka fɔlifɛn dɔrɔn lamɛn hali n yɛrɛ ka musique don dɔw n bɛ n sigi n bɛ fɔlifɛnw dɔrɔn de lamɛn n bɛ voix n bɛ n yɛrɛ laɲinɛ o kɔ tu vois ça te permet de réfléchir ah nin kun ka ɲi nin ma ɲi nin kun kan ka kɛ tan kun kan ka kɛ tan peut-être don dɔ tu es appelé à faire i bɛ se ka remix kɛ donc i ye erreur minnu ye i b'a ta maintenant i ye ɲuman mun ye mɔgɔw fana t'a la i b'o ta k'o fara i hakilinata kan et puis baara bɛ kɛ ten de donc conseil de bɛ n bolo k'a d'u ma donc u kana décourager surtout an kana décourager voilà ok faamuyali sɔrɔ olu la an b'a fɔ halisa an filɛbagaw n'an lajɛbagaw ɲɛna k'a fɔ ko nin aw ka émission man di de ye n'o ye mi fâché une star ye mi fâché une star an bɛ wuli ka se an ka seko ni dɔnko tigilamɔgɔ ma bi an bɛ jɔn de fɛ yen nɔ o de ye docteur Fofi ye aw yɛrɛ bɔra sisan ka caman lamɛn wa halisa caman de bɛ kɔfɛ ka na dɛ an b'a fɔ o la docteur Fofi sisan an ɲɛ b'a la sɔnkura dɔ bɛ ka munumunu donc dingini fasa de don an dun ɲɛ b'a la e de ye sɔn in bɔ mun de nana ni sɔn in hakilina ye ka sɔn in bɔ sɔn in yɛrɛ a ma fɔ k'a bilala bi yɛrɛ de ta effectivement d'accord mun de nana ni sɔn in hakilina ye mais malien artiste bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ne malien artiste bɛɛ lajɛlen fo ni ko artiste a bɛɛ de don dɛ a bɛɛ dɔnkilidala ɲɔgɔlɔnbɔla tout le monde peinturekɛla dɛsɛlikɛla a bɛɛ b'a la kalalikɛla a bɛɛ b'a la dɔnkɛla tout le monde voilà donc n bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ pourquoi yɛrɛ docteur Fofi nana carrière solo la comme n y'a fɔ cogo min ni groupe tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais n yɛrɛ bɛ ka carrière solo kɛ o daminɛna 2017 an kɔrɔ donc ni coup de cœur saison 1 masi kana jɔrɔ ayiwa aw kana silan ayiwa aw kana jɔrɔ ala mana ko min k'aw ye jɔn si se t'o la masa ala mana sira min ladinɛ ye i na wa o le taamana pour dire que an kana jɔrɔ an kana siran an ka siraw ta c'est-à-dire an ka ɲɛɲini ala b'a nɔgɔya an ye mais ni ala fana ye mun dilan e ye a ye mun dilan ne ye a ye mun dilan Mifa yɛrɛ ye c'est-à-dire mɔgɔ si tɛ se k'o tiɲɛ ni ale ala kelen tɛ ale de b'a dɔn kun jumɛn na a ye nin kɛ nin ye ale de b'a dɔn kun jumɛn na a ye nin kɛ nin ye tu vois donc ala mana min d'i ma a fɔ alhamdulilayi parce que a bila i kunna dɔ bɛ bolila i t'a nɔfɛ donc o ye n ka conseil ye tuma bɛɛ k'a fɔ mɔgɔw ye fɛnɛ coup de cœur saison 1 kɔfɛ n ye single wɛrɛ bɔ n'o ye corona show ye i yɛrɛ y'a fɔ cogo min ni événement bɛ yen an bɛ gɛrɛ an bɛ hakilinaw fɔ a kan tuma dɔ donc an ye corona show kɛ
Et après le Mali de cas à cas. Le Mali de cas à cas est mouillé. Le Mali cas à cas est mouillé. Moi, ma cas non quoi. Avec dame Kai, Abdallah Ban Kidal. Kai be sebeni Kai, Kidal be sebeni Kai. Voilà. Donc le Mali de cas à cas. Donc, on y a fait bon. Mais au son, là qu'à revoir tourner, donc on corrigera. Au fenêtre n'a pas de nataola, il y a un album qui est clôturé. Donc on a single ou bon. Quand faut faire nous y camber, il y a une manière quoi en tununa, mais n'ala sonna maintenant tout oublié. Voilà, effectivement, moi je fais quoi et la musique belle chouette. Nous avons moi quoi des cadeaux. On a mettre ma clé mais smalendo au cas là. On qui si à clé d'arabo le fait quand c'est bien. Donc pour dire que le Mali de cas Corona Show canacé bi bédisme. Pourquoi B10? Ngakuma kono na nya brosser. Ori kama nkona ka artiste fofolo. Parce que artiste ni a me artiste yere de be artiste ya dia fanu be soro kana do adia kono na adman kono nana. Ya famia. Ni a me c'est-à-dire a ende menga wara fagalla wa soro akungolo bi yere bolo. Donc on ne be un artiste ya dia. Donc fanu be soro kana do kono nana. Quand on a tege di ñogoma artiste on a barake ne a fiena un album follow na tu andia on nana zabanchi on manto zabanchi rona mais il y a pas que promotion que zabanchi fait ka kere fene na me concert que il y a pas que dongli entre mo o de bla na me playback que il y a pas que dongli de me bla labana donc la me salle bechi no donc on pouvait être égoïste quand on a zabanchi d'état ka la banque salle ni stade moi, je suis un stade là où je suis témoin de Wakalam. Tu vois, mais il y a pas que des blancs, dernière position à Soroka. Tchèni qui est femme béfé. Nous avons Tchèni qui a ambiance créée femme béfé. Voilà, Jamal Agri. Donc, c'est pour dire que un concepteur, moi, conception de Feneke. Donc, quelqu'un a nous soutenu, on a nous aimé, on a barakono na kosebe. Tu sais que un domaine là, là où est artiste. En un domaine na ni ataka lajɛ i bɛ taa sɔrɔ c'est-à-dire artistes de ka ca ni kulu bɛɛ ye parce que ni artiste ta i bɛ taa discipline caman de bɔ a kɔnɔna art kɔnɔna na donc n'i y'o fara ɲɔgɔn kan Mali kulu ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ artiste de ka ca n'a bɛɛ ye o fɔ fan bɛɛ fɛ c'est vérifié artiste de ka ca ni Mali kulu bɛɛ ye n'i ye par exemple n'i ye ingénieur ta artiste ka ca n'u ye n'i ye docteur ta artiste ka ca n'u ye n'i ye école karamɔgɔ ta artiste ka ca n'u ye. Donc c'est pour dire que ni on kachani bay mais on est désorganisé là. Ya famille, on est désorganisé. Souvent c'est des trucs ama kele do be ama kere kuntala. Ya famille. C'est vrai que les gens mo kaboli bezi no fait kain. Mais il faut souvent penser artisan et référent. Il faut souvent penser artisan. Donc ni e kodoke na nyina. Un artiste qui a été avec un tour. Donc, pour revenir à la question, il est fin de fois pourquoi Bingini Nana donc les Kononana. Le projet initiera, nous sommes les salons que les Konaya. Les télé là, après, les vidéos de Madame Kou. C'est comme Anko Zabanchi. Ni Eko Zabanchi. Oui, taille. Vous tenez taille Zabanchi. Voilà. Donc, il top d'or là, il fin d'or. Après, il y a vidéo d'or. Après, d'obéga comment de fort. Pour 0 et 1 faralé 0 quand. Pour te 10. Yeah. Oh, il fait une taille, mais. Moi, il y a la création. Quand je crée là, c'est moi qui j'ai créé une création à créer. Donc, ni te se ka apprécier. Donc, il da savoir qu'on y be ko de fort. Ya fama, sinon ne bolo nero, ne de a créé wa nero fene. Ya fama. Donc, quand j'ai vu cette vidéo, tout de suite, oro bengo ni work membolo, mais son do keka bingini soutenu. O yoro be. Ya fama. O yoro be. Atiki nta don, nta artiste rete, nta do ya ga vidéo de keka fote dro.
mais voilà. Donc n'i y'a faamuya mɔgɔ wɛrɛ de ye vidéo kɛ sa ko ni 1 farala 0 kan ko o ye 0 ye. K'o ye 0 ye. 0 ye. D'accord. Ni dun y'a ye Bengeni ye création min kɛ création artistique de don. 0 dira ne ma yɔrɔ dɔ. Yani n ka taa n da ka kasi ni n ka 0 ye. Donc ne taara ne ye 1 sɔrɔ yɔrɔ dɔ. Donc o 1 faralen 0 in kan a taara kɛ 10 ye. N'a kɛra 10 ye n b'a ta k'a nɔrɔ n kɔ de la numéro 10. Bɛɛ b'a dɔn Messi ye numéro 10 ye. Bɛɛ b'a dɔn Rivaldo tun ye numéro 10 ye. Bɛɛ b'a dɔn ko Ronaldinho tun ye numéro 10 ye. Bɛɛ b'a dɔn ko le roi Pelé tun ye numéro 10 ye. Bɛɛ b'a dɔn ko Diogo Maradona ye numéro 10 ye. Bɛɛ tɛ se 10 donna. N'i ye 10 ye mɔgɔ min kɔ la k'a bɛ ban kan dɔrɔn 10 ɲɛnama tɛ. Ko kɛra 10 ko ye. Voilà, i y'a faamu voilà ko kɛra 10 ko ye. Ko kɛra 10 ko ye. Hali mɔgɔ n'i bɛ bɔ so don o don ka taa ɲɛɲini ka don n'a ye so kɔnɔ i ye 10 ye. Awɔ, n'i natɔ don tɛgɛrɛ kan ka f'i kun cɛ ye 10. A banna. I y'a faamuya. Donc bɛɛ ye 10 ye. Voilà, bɛɛ ye 10 ye. I y'a faamuya. Bɛɛ ye 10 ye fo mɔgɔ min t'a fɛ ko ka avancer o de tɛ 10 ye. D'accord. Hakilina jugu bɛ mɔgɔ min na olu de tɛ 10 ye. Sinon an bɛɛ ye 10 ye. Parce que d'une part chacun se défend. Donc quand j'ai vu cette vidéo n ko nin bɛ nin kɛ kun jumɛn na o yɔrɔ bɛɛ n ko ni wari tun bɛ n kun bi sini bɛɛ n tun bɛ fɛɛrɛ kɛ n ko mais a ma tiɲɛ n ko i jɔ n ka n inspiré dɔnkili la n k'a ko bɛ wari bɛ se ka na kɔfɛ ou bien i b'a fɔ dɔ yɛrɛ ye o b'i dɛmɛ a ko la. Donc n commencera août salon août o de la hakilina in nana ka na dɔɔni dɔɔni ka dɔnkiliw sigi ɲɔgɔn kan ka arrangeur wele n ko baara dɔ bɛ n bolo wari tɛ n bolo dɛ n y'a fɔ n kɔnɔ n ko wari tɛ n bolo o bɛ ne kɔnɔ quoi mais ale t'a kalama ko wari tɛ n bolo quoi n ko baara dɔ bɛ n bolo f'a ka kɛ de a ko problème t'a la ko an ka rendez-vous di ɲɔgɔn ma an kan ka kɛ décembre ale voyagera donc janvier an ye baara in daminɛ n'ale y'an ta kɛ après musiciens nana ka na jouer parce que ne ka musique tɛ k'a ta machine na dɔrɔn k'a copier k'a d'i ma non c'est-à-dire il faut que musiciens fana ka bila en valeur ne bɛ dɔnkɛlaw bila en valeur i yɛrɛ y'a ye n ka coup de cœur saison 1 clip la 17 danseurs voilà donc n bɛ dɔnkɛlaw bila en valeur n bɛ musiciens bila en valeur donc u bɛna musiciens nana ka na jouer dɔɔni dɔɔni fo k'a ban en temps n y'a f'i ye cogo min mɔgɔ minnu kan ka dɛmɛ ala ye n garisɛgɛ don mɔgɔ minnu na olu fana ye n dɛmɛ pour que dɔnkili ka se ka dilan donc dɔnkili dilanna master banna a bɛ 2 mois bɔ sisan donc ça fait 2 mois n bɛ dɔnkili in publicité la mais mɔgɔw tun t'a dɔn fɛn min bɛ nalen quoi n b'a fɔ 10 bi n b'a fɔ 10 sini n b'a fɔ 10 bi n bɛ kuma 10 kan quoi ka 10 commentaire kɛ pour que bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'e ye 10 ye ne tun hakili la n tɛ 10 ye mais nin ye fɛn min fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ne bɛ 10 kɔnɔ i y'a faamuya o ye mun ye cɛsiri barika ka bon ye i y'a faamu donc dɔnkili composera ten n ye dɔnkili labɛn dɔnkili master bɛɛ banna ça fait 2 mois a banna sini ye selincini ye a banna bi donc n y'a ta k'a bila yen ka sɔrɔ ka hakilinaw daminɛ sisan n bɛ se ka baara kɛ cogo min donc an ye baaraw kɛ ka hakilinaw bɔ fo ka na date sɔrɔ donc ka a bɔ nin date in kɔnɔna na donc c'est pour dire que ne ye hakilina dɔ de soutenu hakilina min bɔra an ka artiste dɔ la n'o ye Bengeni ye mais mɔgɔw k'a bila i kunna i tɛ se ka mɔgɔw ka hakilina soutenu k'i t'a yɛrɛ soutenu o fana n t'a dɔn e ye mɔgɔ sugu min peut-être o ye subagaya de i b'a dɔn mana c'est la sorcellerie voilà e tɛ se ka mɔgɔ ka hakilina soutenu k'i t'a yɛrɛ soutenu i y'a faamuya an ye concepteurs de ye ni hali sini n'i ka hali wɔyɔkɛnɛw kan an bɛ fɛn caman kɛ tu vois an bɛ fɛn caman kɛ mais n tɛna don olu o la k'o fɔ mais mɔgɔw yɛrɛ bɛna o vidéo ta k'o bila fɛn kan parce que fɛn caman bɛ kɛ wɔyɔkɛnɛ kan hali n ka album na dɔnkili dɔ bɛ yen spécialement fɛn fɛn bɛ kɛ wɔyɔkɛnɛ kan n y'a ressorti dɔnkili in kɔnɔna na donc c'est pour dire que Bengeni ye artiste ye ne yɛrɛ ye artiste ye donc il faut se soutenir n'an ye ɲɔgɔn soutenir k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔlɔkuru jɛlen o de bɛ bi fɔ voilà donc Mali yɛrɛ mako b'o de la bi o de ye n bila ka le Mali de ka in yɛrɛ fɛnɛ da Mali mako b'o de la bi an k'an balo di ɲɔgɔn ma pour que jamana ka se ka avancer tu vois n'an fara-farala mɔgɔ bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ donc mais n'an kɛra kelen a jateminɛ kɛ mun kɛra kɔsa in na 7 mois an bɛ gɛlɛya kɔnɔ mais maliyɛnw ko an bɛ to a kɔnɔ n'an ka yɛrɛmahɔrɔnya bɛ sɔrɔ gɛlɛya in de kɔnɔ an bɛ to a kɔnɔ c'est vrai bɛɛ ɲɛ kumuna an bɛɛ ɲɛ kumuna mais ɲɛ kumu an y'a kɛ ni sourire fɛnɛ ye ala y'an dɛmɛ donc c'est pour dire que on est ensemble c'est la famille les artistes tous les artistes sont de la même famille an kan ka jɛ ka ko wɛrɛw labɛn
an ka kɛlɛw dabila parce que artisia c'est devenu autre chose au Mali maintenant. Problème pas de bien, c'est-à-dire même au niveau des droits d'auteur. Il bɛ taa Côte d'Ivoire bi, mais n da maga la. Côte d'Ivoire bi ni droit d'auteur taara san kɔnɔ, le dernier, il n'a pas moins de 700 000. Mais Mali la dɔw bɛ passer bɔ ka bɔ san ka na k'u bɛ n'u ka wari ta droit d'auteur la u ni kasi de bɛ segin 5000. O tɛ aller retour yɛrɛ, e ka aller retour e ye dumuni min san hali k'i da so ye 25 000 francs. Mais quand tu prends les 700 000, avec les 700 000 là, il bɛ se ka album kelen dilan position dɔ la o hali dɔnkili 5, 4, 6 de don i bɛ se ka album dɔ dilan n'o ye. Mais si c'est 25 000 o tɛ se ka dɔnkili kelen yɛrɛ dilan. Voilà. Donc organisation kan ka kɛ artistes kan ka hakilinaw fara ɲɔgɔn kan ka se faamaw ma u k'an dɛmɛ ka se droit d'auteur ma ni hakilina de bɛ a kan ka baara ten de donc an ka jɛ an ka baara an kan ka baara kɛ ten de an ka kɛlɛ dabila parce que i bɛ fɛn dɔw kɛ bi e t'a tɔnɔ yɛrɛ dun peut-être e denw i mɔdenw u b'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la an faw minnu bɔra yan u ye baara kɛ ka bila an ye tu vois o de don an yɛrɛ bɛ se k'a tɔnɔ dɔ dun dɛ mais a tɔnɔ fanba bɛ kɛ olu ye olu fana bɛ na n'u ka hakilina ye ka dɔ fara a kan mais olu nana ka na sɔrɔ a bɛ zéro la c'est pas bon. Voilà donc artistes an kan k'an tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'an k'an tɛrɛ de ɲini o de b'an arranger. D'accord. Faamuyaliba sɔrɔla o la. Voilà. Docteur Fofi. I yɛrɛ komi i bɔra sisan nɔ k'i da maga kɛlɛko kuma la yala i ni artiste tɔw cɛ gɛlɛya foyi t'i ni mɔgɔ si cɛ art kɔnɔna kɔni. Non ne ni artiste bɛɛ ka di. D'accord. Après va ne kɛ ni caman ye ami ye Facebook kan. Tu vois an bɛ bonjour de ɲɔgɔn ma don o don ni ye mun yɛrɛ ka numéro sɔrɔ n tɛ fama o ma n bɛ message ci o ma hali n'o ye san kɛ o ma message ci ne kɔni ma o b'a dɔn k'a fɔ a karisa kɔni a ye message ci ma a ye n ka nouvelle ta ne ni Mali artiste tɛ kɛlɛ la i y'a faamuya. Ok. Voilà ni Mali artiste bɛɛ ka di je suis avec tout le monde sans exception ni mun ye ɲuman kɛ on apprécie ni mun ma ɲuman fɛnɛ kɛ ni n bɛ se ka gɛrɛ a la ka min fɔ a ɲɛna je le fais i y'a faamuya donc c'est pour profiter de l'occasion pour dire aux artistes an kana datugu ɲɔgɔn ye an ka dayɛlɛlen to ɲɔgɔn ye i bɛ taa sɔrɔ fɛn fitinin dɔ bɛ e ka fɛn na ne b'a fɛ e b'a labɛn dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa a kɛra o starba dɔ n tɛna a tɔgɔ fɔ mais n y'a ka son de lamɛn yɔrɔ dɔ son tun ma bɔ fɔlɔ yɛrɛ ko tɛ ko cɛ ko nin lamɛn dɛ ko n ye nin baara kɛ sisan n y'a lamɛn dɔrɔn hakilina dɔ tun bɛ n bolo k'o fɔ n y'o fɔ cɛ ye arrangeur ko ouais k'ale fɛnɛ kun ye a yɔrɔnin ye komi ale tun b'a ye ka se ne fɛnɛ ka niveau la donc immédiatement a y'a fɔ artiste ye an k'a dilan tu vois après artiste ye n wele a ye n félicité ko j'ai l'oreille musicale n ko effectivement n ko ne bɛ sigi ka musique n ko ne b'aw bɛɛ lamɛn même jeli gɔni ni fɛn ninnu n b'u bɛɛ lamɛn c'est pour que demain i mako bɛ se ka se nin ma donc a doncogo ka nɔgɔ ou bien e yɛrɛ doncogo ka nɔgɔya dɔnkili kɔnɔna na donc olu bɛɛ b'a la quoi donc pour dire que ni artiste bɛɛ on est ensemble voilà c'est la famille je suis de cœur avec vous. Ok docteur Fofi faamuyaliba sɔrɔla o question ninnu na kosɛbɛ an y'a ye k'a fɔ baara o baara i bɛ taa ye gɛlɛya b'a la wa nɔgɔya yɛrɛ fana b'a la yala i ka baara ninnu kɔnɔna na i ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ a la. Oui an ye gɛlɛya caman sɔrɔ mais ne bɛ gɛlɛya ninnu kɛ mun ye gɛlɛya ninnu ye formation de ye i y'a faamuya e yɛrɛ bɔra k'a fɔ baara o baara gɛlɛya b'a la donc o gɛlɛya in e kan k'i inspirer o gɛlɛya in na mais pas que e ka bin a ɲɔgɔn wɛrɛ kɔnɔ c'est comme n'i ye erreur kɛ n ye nin erreur sɔrɔ kɛ yan donc a ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ ne sɔrɔ wa ne bɛ se ka mɔgɔ fɛn fɛn ladi a kan'o sɔrɔ donc n m'o ladi a kan'o sɔrɔ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ n y'a f'i ye cogo min au départ an nana cogo min na c'est-à-dire an bɛ voyager artistes nɔfɛ an tɛ prière yɛrɛ fɔ an bɛ taa dɔrɔn an ka jouer dɔrɔn tu vois an ka jouer dɔrɔn bon ka na bɔ o la ka na album kɛ tu vois à partir de ce moment que carrière bɛ daminɛ o de kama n tɛ 96 ko fɔ ka caya mais i bɛ album kɛ waati min na i ka carrière bɛ daminɛ o waati de o de kama hali n tɛ 2000 fɔ mais 2002 de fɔ donc o de bɛ an kɛ 20 ans in na tasuma wɔyɔ ka album fɔlɔ ni bi cɛ ça fait 20 ans. Ka daminɛ dɔnkili fɔlɔ ka se bi ma o san 20 o san 20 ye ɲinan ye. hakili b'a la 2002 yan tuma y'a sɔrɔ an bɛ taa ni ka segin la studio ni so cɛ juillet ka taa fɔ août la voilà an tun bɛ taa ni ka segin la studio ni so cɛ donc c'est pour dire que gɛlɛya caman sɔrɔla a la production kunda n y'o fɔ ani
tuma dɔ producteur yɛrɛ b'aw lâché i y'a faamuya an y'o bɛɛ sɔrɔ a la donc o bɛɛ tun ye formation de on a compris que bi bi in na a filɛ producteur tɛ yen ni an tun ma formé o la k'a fɔ producteur bɛ n'an bila parce que par exemple an ka Seliba clip fɔlɔ kɛra a ma ɲɛ mais o y'a bila clip monté baga yɛrɛ ma se k'a dɔn an y'a ɲini k'a dɛsɛ synchronisation tun tɛ voix ni musique cɛ quoi donc après an ni dɔ bɛnn'a la o ye clip dɔ k'an ye donc o clip de kɛra sababu ye ka an yira fan bɛɛ i y'a faamu donc a b'i ko ala quoi quelque chose malheur est bon quoi d'accord voilà ok faamuyali sɔrɔla la donc ani gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min dɛmɛbaga ko par exemple ne bɛ taa souvent baara la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ na qui est ton parrain qui est ton non n ko c'est moi je fais tout pour le moment donc c'est pour que ka appel lancé artiste tɛ se k'a yɛrɛ produit producteur c'est vrai e b'a ta parce que a ka di ye i b'a kɛ ka se niveau dɔ la mais après il faut que producteur ka na donc lancer un appel k'a yira bɛɛ la k'a fɔ producteur tɛ n bolo voilà j'ai pas de producteur malgré que n bɛ ka nin baaraba ninnu bɛɛ kɛ voilà j'ai pas de producteur donc si les gens se sentent concernés u bɛ se ka na an bɛ bɛn ko la en tout cas staff dɔ kɔni n bɛ k'o sigi sisan yɛrɛ an bɛna ni staff min bɛna baara kɛ parce que n kelen fɛnɛ artiste kelen tɛ se k'a bɛɛ ɲɛnabɔ voilà il faut que communicateur ka ye caméraman ka ye manager ka ye ainsi de suite bɛɛ n'a ka baara quoi voilà donc o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ kɛ fɛn kelen kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bin fɔ voilà toujours unité voilà donc faut que staff dɔ ka kɛ autour de moi donc an bɛ k'o sigi sisan voilà donc n'an y'o sigi tuma min an bɛ sɔrɔ ka album kumaw daminɛ parce que n tɛna n fili o kan quoi n kelen tɛ se a bɛ ɲa ni ala sɔnna n'ala sɔnna halisa ala ka dɛmɛw kɛ ami ok faamuyali sɔrɔla olu la e yɛrɛ docteur Fofu yɛrɛ dumuni jumɛn de bɛ yen ko min ka di docteur Fofu ye tiɲɛ dumuni c'est ça que ne tɛ ban dumuni na n denmisɛnninma de tun bɛ lɛn kɛ dumuni dɔw la mais depuis que n ye ko faamuya ne tɛ ban dumuni na c'est-à-dire an ka plat africain ninnu bɛɛ ka di ne ye i n'a fɔ ni i ye sagasaga na ɲuman tobi ka na sigi c'est-à-dire n bɛ tɛmɛ n'a ye kosɛbɛ o yɛrɛ de ye n ka préféré ye i y'a faamuya to fɛnɛ ni ne bɛ moto ta ka bɔ yan fo Jelibugu la ka taa to dun n grande sœur fɛ yen ka na i y'a faamuya donc to fɛnɛ ka di n ye mais quand j'étais petit n tun bɛ lɛn kɛ to la ja n tun ma valeur dɔn mais n taalen Segu village de la n ye to valeur dɔn quoi tu vois donc to fɛnɛ ka di n ye kosɛbɛ mais ni kɔni ye sagasagana sigi n kɔrɔ kɔni an bɛ kɛlɛ k'a nɔfɛ dɛ donc ni madame y'o tobi dɔrɔn hali ni kɛlɛ bɛ kɛlɛ non kɛlɛ banna pewu banna voilà a ma se bilen ka ɲininkali kɛ ko min man di ye bari ko k'a bɛɛ de ka di ye voilà surtout les plats africains ok docteur Fofu e yɛrɛ bɛ se ka fɔ an ka jamana bɛ lahalaya min na sisan i bɛ se ka dugawu jumɛn don yasa halisa an bɛ caman bɔra la mais halisa nɔgɔya yɛrɛ bɛ se ka na cogo min na e ka dugawu bɛ se ka kɛ jumɛn de sisan o ko la ne ka dugawu ye je pense que n ye caman fɔ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔrɔn ne ka équation ye mun ye union égale force o ye ne ka hakilina ye n'an farala ɲɔgɔn kan an ye fanga de an kana siga foyi t'a la i y'a faamuya parce que n'i ko an ka jɛ dɔrɔn i ko an ka kɛlɛ o ye tiɲɛ ye mais n'an jɛra fɛnɛ fanga o ye fangaba de ye parce que hakilina fɛn fɛn b'o kɔnɔna na sisan an de b'o développer mais n'an faralen don e bɛ na ni hakilina dɔ ye bi sini e bɛ na n'a ye nin bɛ na n'a ye nin man ɲi an bɛɛ y'o fili an bɛ taa mais n'an jɛra dɔrɔn tu vois que hakilina bɛɛ bɛ kɛ kelen ye n'an farala ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hakilina bɛɛ bɛ kɛ kelen ye tu vois récemment o de y'an sɔrɔ en 7 mois de dur an y'a kun ka sira wɛrɛw ɲini ka taa yan ka bɔ yan ka taa yan ka bɔ yan mais malgré ça an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛnamaw fɛnɛ fo parce que u y'u cɛsiri kosɛbɛ u y'u cɛsiri ka continuer négociation fɛ u m'a ko bila o ye jamana kɔnɔdenw ye gɛlɛya la parce que ni tun ye se k'u ye bi jamana kɔnɔdenw bɛ gɛlɛya fɛn fɛn na u bɛ t'u ta ka bɔ a la mais a se de tun t'u ye donc se kun ye mun ye parce que ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛn donc faut que jamana kɔnɔdenw k'o faamuya ɲɛmɔgɔya ka gɛlɛn et puis an ka jamana bɛ niveau dɔ la i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na fo baaraw ka kɛ dɔɔni dɔɔni mais a baara tɛ taa an yɛrɛ fɛnɛ kɔ dɛ a baara tɛ taa an kɔ a tɛ taa an ka hakilina kɔ donc fo an yɛrɛ de ka fɛn dɔ développer an yɛrɛ ye an bɛ sɔrɔ ka lajɛ
an kana an sigi tuma bɛɛ k'an ka dɛmɛ par exemple ne tun ye n sigi ka producteur kɔnɔ bi ne tun tɛna n ka album enregistré ka se fo n bɛ niveau min na ne tun tɛna clip 2 clip 3 kɛ k'o bila fiɲɛ fɛ voilà bi donc ni an y'an yɛrɛ dɛmɛ a ka ca Ala fɛ fɛnw bɛ na donc o ladilikan de bɛ n bolo k'a fɔ malidenw ye k'a f'u ye ko Maliba in a bɛ lombo ka tila ka lanba nka a tɛ bin dɛ a bɛ lombo lanba cɛ nka a tɛ bin abada o de kama n'a ka bi ɲagami malidenw de b'a ɲɛnabɔ donc malidenw yɛrɛ de b'a ɲɛnabɔ mɔgɔ t'a ɲɛnabɔ ka d'a ma i yɛrɛ ka folikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase i kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na ok n bɛ kanubaga bɛɛ fo k'a f'u ye k'a fɔ aw ye ko single laban bɔra sisan donc ka taa single ɲini u k'a lamɛn a bɛ sɔrɔ an ka réseaux sociaux kan u bɛ single ta yɔrɔ u bɛ son ta yɔrɔ min kɔrɔlen u b'a yɔrɔ dɔn a bɛ sɔrɔ yen i yɛrɛ ko laban bɔra sisan voilà sisan donc a essayer k'o dɔn da an n'an kanubagaw voilà donc u ka taa a plus u ka d'an na k'a ye k'a dɔn k'a fɔ fɛn duman wɛrɛw bɛ nalen min ni nin si tɛ kelen ye donc u ka ninnu lamɛn u k'u dɔn u ka salon kɔnɔ u ka gabuguw kɔnɔ a kana dɔn kɛ ɲɛgɛn kɔnɔ dɛ voilà mais a bɛ se ka dɔn a ka soɲɛ kɔnɔ na elle a créé son style pour faire plaisir à ses fans son feeling pour feelinguer les mélomanes son concept pour rehausser le niveau zéro dira meilleur do ay un sɔrɔ fan dɔ fɛ o faralen ɲɔgɔn kan kɛla disi ye an bolo d'accord an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lajɛbagaw k'a fɔ ko nin ye an ka émission selen a kuncɛyɔrɔ ma foli belebeleba an b'o di yɛrɛ ma fɔ an ma an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɔ ko nin an ka émission mandi selen a kuncɛyɔrɔ ma n'o ye Mifashe Inisari bi kan kun bɛ docteur Fof de fɛ yen nɔ n'o ye seliba dɔ tɛmɛna dɔ wɛrɛ kunkan de bɔra aw yɛrɛ bɔra sisan ka fɛn caman mɛn a la an b'a fɔ aw ye k'a fɔ ko a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ nka a kana ɲinɛ fɛnɛ ka aw abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden bila an b'a fɔ ko nin ye an ka émission selen a kun a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ